Malo daga gele. Don be sore bulu wakita. Bulu boke. Amor boke. Apa gele di bala ka fra kurna. Bisigo kan ipa gele di be jamana ka. Bawa, nene ga pot. Kasira. Ya fa na, na ga dugu. Kale to akati. Ni no sarani la. Ni mo shisha ko la ka ma mbo ko shisha. Zo fa. Kuna jamu kati makenya nene bentala tongo.
kɛ ko mɔgɔ wɛrɛ. A tarawele ko k'ale falen. Awɔ tarawele ko k'ale falen. Ayi jara tɛ nin tɛ jara ye. Keita n tɛ sɔn nin Awɔ nin tɛ jara ye. Tarawele. Sangaji a digi bolo bila. Ayi ja e tɛ joli la. Tarawele. N'o ma kelen a ka kɛ e ɲɛ kama. N'a jara nin de bɛ sɔn. Mais n'a ma tigi da ka di a kan ma. A ka kun ma sa a ka. E kala kɛ nɔgɔ ma kelen kɛ sa aw sa quoi bamananw ko ko ni sa kɔnɔ ma ni bala bele awɔ i dɔgɔ bɛ kelen kɛ sa awɔ an ka kelen na kelen ko ne sigiɲɔgɔn fɔ kama ne awɔ a kelen tɛ bolo dɔ la an ka sigiɲɔgɔn ka na kelen n'a kama ni sigiɲɔgɔn tɛ ne bolo dɔ la e yɛrɛ de sɔn tun bɛ bolo sɔrɔ tun awɔ i bolo t'a la awɔ ala fɔlɔ la quoi i b'a b'i yɛrɛ awɔ ne b'a dɔn k'a ye jɔ dun na tan ayiwa ne ka mun b'i la teli daraka de dun dɔ dun sa ma mara o mɛ denmisɛnnin to yen e ni cɛkɔrɔba ye o ye denmisɛnnin ye. A ka ɲi ten sa an ka dumuni de ta n'an taara tuma min na an b'o kuma dɔn. A tɛ yan sisan sa ko ne y'a ye a bɛ ka don a ka so kɔnɔ k'a bɛ k'i la dɔɔnin ne kɔni b'a dɔn Tarawele e ye cɛ min ye walayi n'i ye e ba ni fɛn o fɛn i t'o fɛ. Tarawele a tigi da kɛ an ka lajɛ an ka. N'a ma ɲɛ a bɛ kɛ e de tun ye. n'o b'i tɔgɔ tiɲɛ dɛ i b'a kɛ yɔrɔ a sɔ ka di dɛ bon i ɲɛ b'a la dɛ sɔ ni mɔgɔ dunan nan'i bi sɔ de b'a fɔ i m'a fɔ n'i ye jatigi ɲuman sɔrɔ sɔ de b'a fɔ n'i ye maa ɲuman sɔrɔ sɔ de b'a fɔ wa e m'a ye sa ne ye fana ne ye fana na nin ye saraka de ye ne terikɛ de yan Tarawele ouais. Non, et t'as fait ça, ne pas à la mort. Hein? Ne ma nin furu sa n tɛ jini sɔrɔ n mana fɔ n ko bɛ jini ko ɲɛnabɔ cogo o cogo a b'a sen cɔrɔkɔli min k'o la k'o kɛ non a b'o kɛ n dalen don a la mɛ non n dalen don a la n terikɛ e ma nkalon tigɛ ne ye sa e ko tɛ a terikɛ a tɔ mun kun na papier kɔnɔ n b'o faga k'o bɔ a kan pewu. Baro.
ina ne a bɛnɛ de san tan ani duuru. tiɲɛ yɛrɛ la o ka non o ka ɲi o ka ɲi muso b'i bolo min ni non tiɲɛ yɛrɛ la non i y'o mun fɔ n b'a bila an b'o ta an b'a kɛ o ka awɔ n b'o ta n'a kɛ i ka n dɛmɛ o ko la kosɛbɛ i y'a mɛn o to ne ma dɔrɔn voilà Tarawele y'a dɔn i ka kolokuru nin i timinan ka di nin kan dɛ ne bɛ sɔn ka bɛn a bɛɛ tɛ ne bɛ sɔn kɛ. a n'i ma kɛ dɔɔnin a kolo nin e ko a tɛna bilen b'a ta ko i tɛ ko de daminɛ e ka tuni na dɔrɔn i bɛ mɔgɔ kunna da i ma ne yɛrɛ. ne b'i kunna da sa ne terikɛ i ka sɔrɔ ne terikɛ ti yan ne bɛ kunna da ko min la ne bɛ kunna da ko min la I bɛ ɲini ka ba cɛ ka cɛ ka sɔn na don o don i bɛ ɲɛ juguya la cɛ fɛ yen o sigi la fura i kan ka cogo min ni den Tarawele e tɛ nin dɔn nin tɛ sugu kɔnɔna lɔsi sugu b'a kɛ o muso tɛ nin yan a bɛɛ ne ni tuguri ni i tɛnɛ ma dɛ bɛ to ma tɛnɛ ma o ye kesa na fɛn tɛ o ye voilà n fa tɛ ko a bɛɛ ne tɛ fɛn min b'an bila a bɛɛ ne tɛ bi yɛrɛ la a bɛɛ ne tɛ bi yɛrɛ i b'a ye dɔ bɛ yɛlɛ Segu kɔni tɛ n ka kalo 4 de bɛ Segu la nka o don dɔ sa i ka n'i ka sɔ tɔ dun. wa Segu a bɛɛ ne tɛ nin bila ni ma nin bila a bɛɛ tɛ kalo min kɛ kalo tan ye kalo bɛ kɛ kalo tan a bɛɛ ne a tere ma ɲi muso tere ma ɲi e ma i b'a kunkolo ye. Tarawele n'an sigi an ka sɔ dun sa sɔ min don i timinadiya sɔ ne bɛ ne fɛ dɔrɔn ne ta kɛlɛ ayi e yɛrɛ de mana na dɔrɔn denmisɛnninw b'a essayer k'e ta kɔrɔ denmisɛnnin ninnu kɔni y'u ye k'u to yen mɔgɔ b'i kɛ denmisɛnninw ka ko fɛ e ta nin kolo ko in n'i ma kolo nin to de ten nin ma ɲi dɛ. gari milu tuas Tarawele i ka sɔ dun Tarawele i ka sɔ dun ne teri de ye ne denmisɛnnin teri yɛrɛ kɔni e ni ne de ye denmisɛnninya kɛ ka ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ tuas e fara k'i la alhamdulilayi o tuma an ka tɔli a tɛna k'a bɛɛ o kɛ an bɛ tila la bi awɔ a ye ne sɔrɔ ne sɔfɛ ne ma y'a fɛ nin tɔgɔ den tɛ a ko nin ye n ka dɔgɔden tɔ kelen de den a ka sɔrɔ awɔ ne ma min ci bitigi la ni ma ci ni sa ma ye wala ye ci suma kɔni ɲasa e ye ɲɔgɔnna kamalen ɲuman na ɲama sa awɔ ɲama ko fɛn bitigi ko fɛn ci suma ko ci suma I mana don sugu la kaban i bɛ filɛ ni kuma i ka tisi ten awɔ e ka taa awɔ an b'o dɔn k'i mɔgɔ cɛkɔrɔba an b'a kɛ dɔn k'i mɔgɔ cɛkɔrɔba fagala ten awɔ o ye tiɲɛ e ka taa ne terikɛ tun bɛ sɛbɛn awɔ a taa awɔ sa dangaden a tɛ ka kɛ la sa k'a tun ye wulu kura dɔ de ɲini k'o bila yan a b'o de ɲini. ne yɛrɛ ko tun na. ala Tarawele i ka ko kamana gan bɛ na maninfin yɛrɛ ka kɛ. ne mun fɛ kɛ ka bila ni mi ka du organiser bila i bɛ sa k'i si nɔfɛ. Musa filɛ yan nɔ kalo 4 la. awɔ o muso tere ka o cɛ o bolo jalen don. kalo 4 la a bɛɛ ne cɛ bagili muso tere tugu i ka du bila a bɛ fili. awɔ wa kamalenin. i b'a nin kɛ ka bi. dangaden ne bɛ na. ne ne ka balo fɛ dangaden n bɛ ka bonya mais a tɛ bonya dɔn n'a tɛ bonya dɔn wa n bɛ mulubala jira la n bɛ mulubala fɛ k'a fana ye. ayi a ma s'o la a ma s'o la. i ma nin kɛ ka bila i ma nin kɛ ka bila du kɔnɔ i ma nin kɛ ka ni ma lamu ta don dɔ sɔgɔmada bɛ bila so juru tigɛ ka taga feere fo k'a tɛmɛ. ne bɛ taa a y'a sa furu dɛ
a ka ɲi ten sa. Awɔ a ka ɲi ten. Awɔ a ka ɲi ten, a ka ɲi ten, a ka ɲi ten. Nin ye kolokolo ye. Ayi a juguyara sa. E yɛrɛ k'a jateminɛ sa. Tarawele don o don ne ka du kɔnɔ fo ka du ni yɛlɛma a kunjugu kan de. A ko mɔgɔ i yɛrɛ tɛ se ka du ɲuman ta. I ye nana ka kɛlɛ kɛ yan nɔ wariko la ka tila ka kɛlɛ kɛ yan nɔ ko malo. Bi ta n'o kɛlɛ yɛrɛ kɛra sɔ nɔfɛ yala kɔni nin tɛ kuma nin kɔni nin ye kabako ko ye dɛ nka problème t'a la ne kɔni b'a dɔn kɔni ni m'i ba sigi denmisɛnninw b'i fa don i ɲɛnama la u b'a kɛ a se tɛ wa a se bɛ min na i ka dumuni minɛ tɛ k'a la don sisan a tɛ la dɛ.